Arabadenw u tɛmɛna kalata dugusɛjɛ kɔfɛ ka jigida ko u bɛ se ka sanfɛ wasabulon ɲɛ minɛ n'o ye Sénat ye ani ka sebaya seli kɛ maraw ka ɲɔgɔndanba dɔw la. While the press and the pundits are predicting a giant red wave, it didn't happen. Wa wasabulon bɛlɛn tun ma fɔ hali bi. A ko da fɛ k'a sɔrɔ démocrate tun bɛ ka nisɔndiya ani républicain tun bɛ ka kasi tɔnɔba la minnu ma se ka kɛ. O ko gɛlɛmanw tun bɛ yen politikitɔn fila bɛɛ kan k'u ɲɛsin minnu ma k'u ɲɛnabɔ ani teliya la. Républicainw ye ɲunakan fɔ cɛbɔw ka jogo kan. Cɛbɔ damadɔ banna ka sɔn u ka setanyaw ma kalata la. Associated Press tun ye minnu da u sina kɛ cɛbɔw ye. Republicans will work with anyone who's willing to join us to deliver this new direction. A bɛ se ka kɛ ko jateden labanw tɛna dɔn yanni dɔgɔkun caman kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ fana kadawu ko républicainw bɛna wasabulon fanga kelen ta. Wa jamanatigi Joe Biden ka laɲini san 2 nataw kɔnɔ o bɛna dɔgɔya o yɔrɔnin bɛɛ. A jɛlen don ko an ye bɔnɛ sɔrɔ kalataw la. An tun kan ka se minnu ma baw Trump ye cɛbɔ dafabaliw sugandi. Républicainw ka jamana fɛrɛbɔla Alex Kona y'o fɔ. Georgia tun kan ka kɛ fɛrɛ ye. Hali n'a ka surun hali bi ka kuma kalata jɔnjɔn caman kan républicain politikitɔn bɛ se ka fanga ta hali bi jamanatigiso la san 2 nataw kɔnɔ n'o ye Biden ka jamanatigiya ye. Wa n'o kɛra GOP n'o ye républicainw ka bɛrɛbɛrɛtɔn ye bɛ se ka sariya kɔrɔ o sariya kɔrɔlenw tɛmɛniw bali ka sɔrɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛma hɔrɔnyalew daminɛ hali ka bɔ fanga na ka sɔrɔ a ma jalaki. Kuma bɛɛ la démocratew ye gɛlɛya sɔrɔ ka cikan jɛlen sɔrɔ min bɛ mɔgɔw bila ka miiri ka bɔ kɔnɔtiɲɛ na ka taa sɔrɔ ko la ka sɔrɔ ka segin ka taa sigida lakanani la wa ka laban kɔnɔtiɲɛ la.